Kaira Allah kira yawan agaira dare dare Muhammadu yawan anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira yawan agaira dare dare الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل بعثت لأتمم مكارم الأخلاق صلوات الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى wabarakatuh ambe ala tanuka abarkada ala min yafo anya aka kuma kan sanu mon kono ka fo ala kira kira ka kai hinayi ka nyesin gien ana kono fem bela jelema ambe sali kira sanu manka ana sumgo bela jelen ale min yafo anya aka kuma kan sanu mon kono ka fo ala ye ale keren ka ci jugo ba munun temena kana ulu dafa o hukumu kono bi wajulu kene kan ye anye Côte d'Ivoire ka ben janvier kaloma samba fla ani muga ani woro ka kayni an karamogo ni an karamogo den a Seyid Sharif Iba Haidara ale be tourna mina abwaso mara konnana kerenkerenyala Fédération Sud Komey konnana aslamiya demeton ansar bolofara min be Abu Carrefour dugu konnana ka faraw ka dugutigu nu ka dumaunka u ya kanu an karamogo Seyid Sharif Iba Haidara akana a senjo u ka dugula nika alakira baka mauludu ko onyenemaya ala sonama Sharif kana ka jamaye ni wele ka injabi kutu tourna konnana Abu Carrefour dugu konna dugutigi ka fara dugumaw kan akara nisondiya baye u bolo nama surafana dumu kofe wajulu kene basigila no ye alakira baka mauludu kene min nyenemara an karamogo a Seyidi Sharif Iba Haidara fe kere sanuma inka bara kun folo be damne ni folika munu ye anga je ka nyemada o fe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ambe jama betula jelen fo oduhu tola no ye sidkomo oduhu ye kata anyemgo kulubali ani tola ani ngolo ko ka betula jelen fo adanse ani tagama ani che ani baraji bara fenfen bekela abekela ala de koson abekela kira koson ko oduhu no ye Haidara ka kalandenw ye minu kelno ka anonabla sidkomo ye la ya ko be betula jelen fo ka be kalfa alala ya rabbi ka yini ala taala fe awulila asigiyoro la herela ka se yan herela ka an ka sigi ke herela ka wuri herela ya rabbi ala mo kelayin ala kan hamina ko noya ala kan hamina ko dlan laban ko yuma ala ko kanye ya rabbi anyo yini ala taala fe kira kanu koson aso dunge kanu koson salli ala rasul ko betula jele adanse aniche ani baraji. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naba bela jenema ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bela jenina na herela amanyine ala fe anato femu musoro ya rabbi asigmato ala kana ka wasoro ambe jama bela jenifu ni islam ya ka fuli o shuina ambe kumana anka imamu ka kumane nu yanka imamu bawi ko ka jama bela jenifu kanka duna bawfu unana kana ambunya ya rabbi ala ko bunya kofe amiklaka ankara mogo denche nu ye DGP ambafo abina duwo mun ke ya rabbi ka min ambela jenima ya rabbi ala ka ke abina min fana fo anyana ka ke ka duskun ko ya rabbi ala ka ke amma ka duna babbela jenifo mimina ayan sura yan kenen kan amma jina ala fe ya rabbi ka ambela jeni saraka jina ya rabbi ala ko ke amma fo ka kala ka duwo min ambela jenima ya rabbi ala ko ke ala ne kira barka bidun lahrum salli ala rasul azza assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya rabbi an ka foli bɛ nabaga bɛɛ mɔgɔ sen se kɛnɛ kan yan an ka kɛnɛ sanumanba nin kan yan
an ka kɛnɛ barikama nin kama yarabi an bɛ bɛɛ fo dante foli min na ka foli lase an ka dugutigilakaw ma n'o ye tarawelelakaw ye an b'o fo ko ni cɛ ko ni baraji an ye yeliw kɛ an ye mɛnniw kɛ an ye fɛnw dɔn an b'o fo ko ni ci ko tarawele ka tila k'an ka dugu limamu fo ko ni ce ko ni baraji k'an ka nasunali fo k'an ka federation fo k'an ka situation bɛɛ fo kɛnɛ kan yan musow tɔgɔ la ka tila ka foli laban joona an ka zamiw n'o ye karamɔgɔ ye n'o ye ba sanga safinɛ kunba ye an b'a fɔ mali la a seyidi sherifu usumani madani adara an b'ale ka nɛɛma de kɔnɔ yan parce que ale ye danni min kɛ o de falenna an b'o nɛɛma kɔnɔ yan n'an tɛ se ka DGP fo n'an ma karamɔgɔ fo an b'a fɔ k'a sababu ɲuman ka tila ka foli se an yɛrɛw ka ibama n'o ye an ka muso naani den ye n'o ye tanti jara den ye tanti fatumata den ye tanti Aisha Kulubali den ye tanti Alima Dagamasa n'o yɛrɛ tɔgɔma ye an b'a fɔ k'a ni ce ko ni den ɲuman tigiya muso ka ca den ɲuman sɔrɔla man ca yɛrɛ bala an ka den ɲuman sɔrɔla ye an b'a fɔ a yɛrɛ an kɛnɛ k'a diyara n ye a bɛnna an a bɔso musow ma n'an ka mɛn kuma a ma nɔgɔya ko an ye kuma surunya an b'a fɔ k'an na taama ɲɔgɔn bɛɛ mɔgɔ min ala min ko ɲuman s'an ma yan ala bala ko ɲuman segin so ka taa somɔgɔ ɲuman sɔrɔ kira yɛrɛ bonya kama sɔli ala rasul an bɛ kuma ni kɛnɛ ni kan yan masha Allah an ka alhaji Zibo ka place la kɛnɛ denfaya tala ka di alhaji min ma ya rabbi k'a di ala ye kosɛbɛ donc a bɛ nabagaw bɛɛ lajɛlen fo ne alasilamaya ka foli ye min ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu a n'an ka sherifucɛ bɛna min fɔ anw ɲɛnɛ ka mɛn tulo ɲuman di alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ma ya rabbi ala subhanahu wa ta'ala m'o kɛla anw ye donc k'an bɛna fili ka dan yan ka bɔ kuma kɔnɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Halibi an sigila lajɛ min na halibi ala ka an wuli hɛrɛ la sababu ɲuman ala k'a kɛ n ye an bɛ laɲini fɛn fɛn ɲini na ala ka nɔgɔya an bolo an bɛna min fɔ dɔrɔn halibi ala ka sababu ɲuman kɛ an bɛ fɔ jama ɲɛnɛ jama min bɔla yɔrɔ yɔrɔ ka se yan min m'o sɔrɔ natɔ o segintɔ ala kana to fɛn m'o sɔrɔ o jama kana jɔrɔ ala bɛ yan kira bɛ yan ayidara bɛ yan TGP bɛ yan limamu bɛ yan ne yɛrɛ dugutigi bɛ yan n'a y'o bɛ yan ka ban ala bɛ ko bɛɛ dɔn donc vraiment an bɛ foli di mɔgɔ bɛɛ ma an ye an ŋaniyaw kɛ kelen k'an dusuw kɛ kelen ala b'an dɛmɛ inchallah. Je voudrais au nom du comité exécutif national dont je suis le vice-président exprimer nos sincères remerciements aux autorités de la Côte d'Ivoire, à commencer par le président de la République Alassane Ouattara et son gouvernement, pour la paix et la stabilité dont nous jouissons dans ces pays. Et nous remercions la police et la gendarmerie pour qu'on appelle l'assistance sécuritaire ici. Et je n'oublie pas de remercier et saluer la générosité de notre chef de village, Ousmane Traoré, qui a permis à la police et la gendarmerie d'être ici aujourd'hui. Et vous voyez que le matériel de sonorisation est d'une très bonne qualité. C'est grâce à sa générosité. Amadou Ampateba avait l'habitude de dire que merci est un bien petit mot qui ne sort de la bouche que sous l'effet d'une action qui inspire la gratitude. Puisse Allah protéger la Côte d'Ivoire et tous les Ivoiriens. Amen. La paix dont nous jouissons, qu'elle soit vraiment définitive afin que chacun puisse prospérer tranquillement dans ces pays. Ala ka an karamɔgɔ Seydou Iba Haidara a n'a ka délégation bɔra Mali la ka na nin baara in daminɛ u nana hɛrɛ la ala k'u dusu ka baara ban hɛrɛ la ka kɔsegi hɛrɛ la an bɛna an ka tournée min daminɛ nin an bɛ Maliki Tesuge fo ale min kɛra sababu ye ka Iba Lasama ɲina an b'a fɔ k'a barikada a ɲɔgɔnna man ca an ka tɔn kɔnɔ mɛ an y'a ye dugutigi ye ale ɲɔgɔnna dɔ ye parce que an ye min ye dugutigi la yan nɔ a y'a hakili sigi ala ka hɛrɛ kan n'o ye n bɛ kuma surunya na bi nɔ tɔgɔ la ka bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ nana hɛrɛ la ala ka bɛɛ segin hɛrɛ la ala ka san yɛrɛ caya ka sa tɔɔrɔ kuro yɛlɛma ni kira hɔrɔma ye sallallahu alaihi wa sallam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ ni an karamɔgɔ den a Seyidi Sharif Iba Haidara n'an bɛɛ lajɛlen ko a ma ko DGP a bɛ sɔrɔ ka kuma ta a ye dakuruɲɛ fila min lase Abu Karifour Mawludu kɛnɛ kan Côte d'Ivoire ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. K'ala waleɲuman dɔn k'ala barikada ka sɔli kira Muhamadu Mustafa ka sallallahu alaihi wasallam
ana sudinge sanumo aha ana ka sahaba nyimo sigaten na bande ambe ala dili ni kenen kan ala man yira o kishi ani o nema sorobawla amin ya rabbi ala son haidara ambe foli ke na baga bere jele sigatala bande yo fulla mino mo bora yoro ka se ni kenen kan ya nyanyina ala fe ala ka gal nesarai amin ya rabbi ala son haidara ya rabbi amana boya katante do fen fena ala mo nyana mulo amin ya rabbi ala son haidara ambe abukar furula che haidara kabele 10 premier mois 2026 sigatala cha nyuma de nindo de udamate aha dugu se chama kelendo kan soro ka fara abukar furu moka sigatala wallahi dugu bisabanin ko aha proke kanani kenan wole ya sikai sidara amufu uni foli ka kan baninde abekera de kama Allahu akbar sidara ka dugu almamin fu aha yo fulamne moka buya na uyan soro dutigi fi sigatala wallahi kanu kan nisoja irana che haidara ka fu balmo nana u fenin dugu ina aha ajaru e sigatala baninde islamai ninde ha Allahu akbar islamai kan ga nisoja na islamai ngonga bunya de che haidara jango bunya minti o damata e bunya mi alaka bunya e sigatala baninde wallahi o de kakande ni fen kera o bise ga ala de mati segi bama sigatala don ba funanga ulu ballo de wallahi duwal mamu yombuya ha Allahu akbar ne de kan ga tu rufo aha me ulu yu ka bunya tu yara kana ne fo dugutigi fe sikai ko ala kanu sara amin ya rabbi ala son haidara o ko to mena ko jeunesse nyemo ko me aha iga mo ko ni jara mba fena fo uni foli ka kan baninde na jamu ne may ndoni sikai haidara de ulu ballo ko aba fena fo ani foli ka kan wallahi ko ondigi yara dona sigatala ko ni jeunesse nyemo ambe dugo dola ndo ya jeune nyemo ko e baninde directeur sera di faradi ala ka gengso ka president ala sugula sigatala nyama bade yo genza ko nyama de uli bali yara la ko ni haidara bande ati so de haidara ulwaldo aha amaka dugo ina akara koy andara mauludu la dugu dola andara mauludu la aha nyabe damsa on sigile na ko ta woylu garola ah wo ga misigila me te sigime sigatala gradoni ne wa gata of magana sigime ga te baninde ne fere mi ngo awe munaya aha kanga nyini nga koy ako bo ga te mi ngwai te blangata nye depuis quand nyama beta wajulu ga kaw sigile to fa ba wala baninde directeur sera di faradi e president kutru ay blanye o tigade président nale dugula ga te mi o kuma joy président sigatala baninde ni ngali to nere damsa be kundige uli bali haidara oyan tubile ko no ni karagara kuma ndandega ma hukumi tata chowara la kundini sigatana don ba funage haidara sisitigi ma ka fo jeunesse président ko président wara ba ka dula to nyedo an yara dama bo do ni yonje sigatala don ba funage uli bali ko haidara ala kanu sara amin ya rabbi o ko fe aha manga dugutigi fo baninde dugutigi ni foli kata wallahi maliki fuli bega ka ba paw ale min fo nene ko mi tema ko mina fufo sigatala don ba funage me min fo dugutigi ala ka sara haidara o ba wasa baninde min bi dai wallahi o ba wasa ay min ga kara la nyana sigatala abisara koy wallahi nintoy dugushi nyama ta deme fala ki deme sigatala don ba funage wala sigawla de haidara ala ta do wallahi nintoy mbona nyama fe hanni e tala ala bi ka dugu koto sumana kama sigatala wallahi banide ulballo koy
an taara n k'an bɛ taa wayilu kɛ dugu dɔ la dugutigi ko k'a bada siga t'a la a kɛra ten bani de ye walahi ko fo lahara n'an y'a kɔrɔbɔ ko joli bɛ bɔ ko siw bɛ bɔ de ne ka mɔgɔ dɔw m'a faamu u girinna ko b'a kɛ ni kɛlɛ ne ko nɔ sikeyi a y'a to ne ni dugutigi ka ɲɔgɔn ye Allahu akbar a y'a dɔnnibaa fana kɛ o y'a sɔrɔ an ka mɔgɔ n'a ko a b'a bamananw dɔn kore e tɛ Ayidara ma ye siga t'a la koyi a b'a f'i ye a tɛ kɛ yan dɛ a ba taara ko ti kɛ a ti kɛ yan koyi wulibali yɛrɛ la anw bɛ kɔrɔlen de kan siga t'a la walahi ko a bɛ fɛn dɔ di mɔgɔw ma ko baya ne ka dugu la yan o ti kɛ koyi ɲinɛ ne san 90 ni kɔ ye siga t'a la bani de ye an b'an ka sɔnni kan yan ka muruti siga t'a la ne ko n ko k'a nɛgɛ u b'a fɔ ko ne bɛ fɛ k'a ye o ye dugutigi u kumana a fɛ k'olu t'a la ko ne yɛrɛ ka ɲɔgɔn ne taara sigilen sɔrɔ gele ka a ka fɛn b'a bolo tabadaga jamajanba Ayidara sigilen dɔ yan a kɛlen bɛ k'i sigi a kɛrɛ fari kan Ayidara bani de ne nana ne ko dugutigi n ko ba ni tile bani de a bɛ kɛ tan de ko awɔ an ci a kɛra cogo di ne ko ne de ye karamɔgɔ ye n ko ne nana n k'an bɛna wajilu kɛ n ko a fɔra ba n ko e ko ko wajilu ti kɛ awɔ ti kɛ ne ko non k'e m'a faamu bani de n ko b'a ka baya ko min fɔ n ko kuma ti yan dɛ o ti yan dɛ kana siga fiyewu baya ko kuma t'a la kuma ti yan dɛ o ti yan dɛ wa boli ti nani yan dɛ a ti fɔ fiyewu wa n ko ne nakun ba yɛrɛ min ye ba ne y'a mɛn ko dugu in bazo de ka ca kojugu bani de bazo ka kuma denmisɛnw fɛ u ka basuya dabila a wulila k'i sigi a ko hɔɔ Ayidara Zamzam yi nɔrɔ den nɔrɔ a ti aw de ta don a ko ɔhɔ n denkɛ Ala ka barika don e la nin ye tiɲɛ ye u bɛ ɲini ka na an ka ba bɛɛ ba ye siga t'a la dangandi ninnu wolobali ninnu tigɛ fɛ a yɛrɛ murutira ne la e ka sabali sa ne b'a ɲɛnabɔ siga t'a la koyi bani de i b'a ɲɛnabɔ wajilu kɛra walahi k'a jan dama dama Ayidara a ti sɔsɔ cogoyaw de bɛ k'o la siga t'a la walahi i ye hikima baara ye o ko dɔ kɔni walahi an ye wajilu kɛ k'a saba kan n kalila Ala la dugutigi yɛrɛ dɔgɔnin de nana ba y'a kɛ siga t'a la dɔnnibaa fana kɛ a kɛra ten koyi Ayidara a dɔgɔkɛ kɔni mais tiɲɛ don n ma nkalon tigɛ dugutigi n ma nɛgɛ siga t'a la walahi n ko ma ne nakun ye ba suɲɛ dabilalen n bɛn'o de dabila o siga t'a la koyi n'i ye layidu ta ne bolo k'i ti suɲɛni kɛ dugutigi bɛɛ tɛ lafiya o la dugutigi ka ba ti suɲɛ bilen kana siga fiyewu n ka kuma bɛ jumɛn nɔfɛ an ka dugutigi siga t'a la walahi dugutigi o dugutigi b'i yɛrɛ kalama i bɛ nin tɔ in bonya siga t'a la parce que ni nin taara ɲɛfɛ e ka dugu la i mago ti jɔ gendarmerie la i mago ti jɔ polisi la siga t'a la bani de i bɛ lafiya de koyi walahi don o don a ye cɛnin minɛ ka na siratigɛ o t'e ta la ayi o bɛ bɔ a la pewu siratigɛ de walahi Ayidara ayiwa don o don i sera min yɛrɛ muso ɲɛ sirakun ka bandi misɛnnin dɔ kana bɛlɛ ne ko mɛ n'i ka dugu la o bɛ ban siga t'a la walahi bani de Ayidara nin ye wulibali ye dɛrɛ anw ma dɔ wɛrɛ fɔ a y'a tile a y'a jogo ɲɛ siga t'a la foyi tɛ o a ye hakɛ tugu ka hakɛ tugu cɛ Ayidara dugutigi Ala k'i sara amina yarabi ya Ansaru dɛmɛ Ala k'i dɛmɛ amina yarabi Ala sɔn Ayidara ni ya Ansaru dɛmɛ ma di Ansaru ma i ye Ala de dɛmɛ siga t'a la wa Ala b'i dɛmɛ walahi dugu in bɛ nin nɔya yɛrɛ la sigayi a ti sɔsɔ dɛ Ayidara kɔrɔbɔbali don walahi Ala k'a sara amina yarabi Ayidara mais Ayidara nin dugu in n'i ma fili ɔhɔ kɔrɔ bɛ yan siga t'a la o gansan tɛ o karamɔgɔ bɔra yan o y'a fɔ n ye ko 92 jeliba i m'o de fɔ bɛ 94 don ayiwa alhamdulillah Ayidara jeliba ko Ayidara bɔra nin dugu in na 1994 siga t'a la bani de o tɛ bi ye dɛ 94 ɲangandu fana ko ale yɛrɛ ni Ayidara kun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye président ye k'u nana bajan de la don yan Allahu akbar bajan nɛgɛso mobili dɔ bani aw fana ye denmisɛnw ye koyi directeur sera di paradis bani de y'a fɔ a ti sɔsɔ dɛ mobili dɔ de tun bɛ yen 22 place u b'a fɔ a ma ko bajan siga t'a la faamuna e t'ale dɔn bani de ne donna a kɔnɔ b'a dɔn koyi Ayidara karamɔgɔ ninnu nana bajan de la yan siga t'a la walahi o 94 laban lajɛ ko 2026 laban lajɛ bani ko furakɛ ka jan koyi san mugan ni kɔ karamɔgɔ ninnu ye cɛw ye siga t'a la walahi waliwula n'a jiginna n kɔnɔ don o don ko
an b'a ka ko a la an b'a ye ja para dɔ b'a n'an jɛ o ka bon ka tɛmɛ kulu ni ji cɛ kan. siga t'a la dɔnnibaa fana ka bilahi. 94 y'a sɔrɔ ale tɛmɛna yan. ne bɛ yan 2026 yɔrɔ ne tun bɛ retard la. bani de i tɛ retard la waati n'u cogoya don. wallahi siga t'a la. Aidara ye cɛ ye. siga t'a la wallahi. Aidara n cɛ. baara nin y'an tugu a la yan. wallahi. cɛ kelen tɛ yan muso kelen tɛ yan min tugura Aidara la k'a cɛ ka ɲi. ayi bani de o ma kɛ wallahi. nin bɛɛ bɛ de an ye tiɲɛ min mɛn a kɔ mɔgɔw bɛ nin jamana kaba ala y'u da u ma Aidara y'u ɲɛna. siga t'a la caman bɛ yan. o ma ɲi. u ma ye dɛ wallahi. jango tɛgɛ ka d'a ma. siga t'a la wallahi. wa can kojugu. mais olu sɔnna bi ka kolo u ka soju la. n'u cɛ k'u sigi u b'u sigi. wallahi Aidara. mɔgɔw bɛ yen minnu ma Aidara y'u ɲɛna yan. siga t'a la. minnu bɛ min kɛ ka kɔrɔ u y'a dɔn mais u banna bɛɛ ma k'a laminɛ bi. pawu cɛkɔrɔba ɲuman den wallahi o de jama ka ca. olu b'a dɔn koyi. an bɛ dugu in den bɛɛ fo. u ni foli ka kan koyi wallahi. ka Jamiyatul Ansar Dini fo. siga t'a la bani de. ka karamɔgɔw fo. wallahi ni foli ka kan dɛ Aidara. jɔnni kunnandi sawo ɲuman. siga tɛ nin na koyi bani de. n bɛ Ansaru karamɔgɔw fo. u ni foli ka kan wallahi. u bɛ sɛgɛn min na ala de b'a dɔn. siga t'a la dɛ wallahi Aidara. ɲani dan y'u ta ye. sikayi. u bɛ tufinw de boli motow la. nɛgɛsow la. siga t'a la. tuma dɔw la u senw na. wallahi. yɔrɔ dɔw la. tuma dɔw la mobili bɛ sɔgɔ hali sekuru t'u bolo. wallahi. ala ɲɛda kama. Allahu akbar. ka si kungo kolonw kɔrɔ ka si cogo la a ka bɔ hakili la. siga t'a la bani de wallahi. ne kabako ye koyi. parce que i b'o sɔmi sɔrɔ mun na. yɔrɔw la ne yɛrɛ min n'u bɛ ne bonya k'u ka karamɔgɔba den ye ne ye. directeur yɛrɛ kɔni. ne yɛrɛ bɛ si cogo kɛ yɔrɔ dɔw la ni o ye ne yɛrɛ ibalama ye o Ansaru karamɔgɔlamaw ta bɛ cogo di. bani de ɲininkali tun bɛ yan. nin ye hikima kuma ye dɛ wallahi. Aidara. ni ye kodɔn kuma ye. mais Aidara y'an ji don min na. an ma don nin tɔn in na tɔgɔ ɲini kama an ma taa k'a fɔ ko ne. siga t'a la. an donna min kama n ko Aidara an b'i dɛmɛ i ka ala ka diinɛ lase an yɛrɛ seko ye min ye an b'a kɛ. siga t'a la dɔnnibaa fɛnkɛ. wallahi dongo don. n'i ye sa sɔrɔ o la i n'o ka kan. siga t'a la bani de. ni miliyɔn y'i kin o la i n'o ka kan. siga t'a la. ni dangala karila ɲɔgɔn na i n'o ka kan. hali ni waraba karila ɲɔgɔn na i n'o ka kan. bali kɔ Aidara. siga tɛ nin na. i donna a kan o. i donna a kan dɛ. a ti sɔsɔ o. ni ani n ka nafolo. wallahi. a bɛɛ b'o la sa. siga t'a la a bɛɛ b'a kɔnɔ wallahi. nka ka mɔgɔw fo i ni ce i sabali o ka kan. wallahi. o ye hɔrɔnya dɔ ye. siga t'a la. o ma Ansaru karamɔgɔ aw ni ce. sigayi. ala ka barika di. anw bɛ taa yɔrɔ caman sɛgɛn aw de b'a kɛ. wallahi. sɔnni anw ka se. wa ni an nana ni jama yera aw b'aw fori ka bɔ a bonya bɛɛ kɔrɔ k'a di aw karamɔgɔ den ma. pawu cɛkɔrɔba ɲuman den wallahi. hasiri tɛ se ka kɛ Ansaru karamɔgɔ ye. ayi bani de a tɛ se ka kɛ. yɛrɛ bonya tɛ se ka kɛ Ansaru karamɔgɔ ye. ayi abada. Allah a tɛ se ka kɛ. a tɛ se dɛ. fitinin min b'u bolo tila k'a bɔ karamɔgɔ hɔn nin minɛ i ka dugawu kan ye. siga t'a la bani de. olu b'a dɔn koyi. ala k'an n'aw sara Ansaru karamɔgɔ. amiina yarabi. n b'a wasa wallahi. o kɔfɛ n bɛ Jamiyatul Ansar Dini musow fo. bani de i ka mɔgɔw min ɲɔgɔn tɛ maa wɛrɛ bolo. siga t'a la wallahi. muso ka bon. sigayi. Aidara. n ye nin f'i ye a ka ca. wallahi a kɛra koyi. ni musow kɛra i fɛ i lafiyara. pewu bani de tɔɔrɔ tɛ yen. wallahi. ni musow banni la fo lahara tɛ kɛ fɛn ye. siga t'a la koyi. hali ni kun ye fɛn ye a bɛ tiɲɛ. a bɛ tiɲɛ pewu. wallahi. Aidara. an balaka ninnu. wa u ma bila marché contrôle la k'ala min mago sa. wallahi siga t'a la. bani de ne wulibali ye koyi. i janto o la dɛ. siga t'a la wallahi. kabako don koyi. i janto o la. sigayi. an bɛ musow fo. ni foli ka kan. ni diinɛ kɔɲɔ o kɔɲɔ wulila musow ta ka ca cɛw ye. Allahu akbar. bani de ko. hali sisan Sayiba ka nali la yan n'a fɔra ko cinkan kɛra. ka organisation kɛ pour que karamɔgɔ ka se ka na musow bɛ min bɔ cɛw t'a bɔ koyi. an balakaw. o fana ti ba la sa. b'a jaw. rijalu qawwamuna ala nisa. bakiri ulumu dɔnnibaa k'u furakɛ. bɛ muruti yɔrɔ de ma n ko a y'o dabila dɛ. siga t'a la. Aidara. k'u ka fɛn kura dɔ nana ko ego ko droit des femmes. siga t'a la ko wallahi. musow ni cɛw ka kɛ kelen. bani de. an ba minnu m'olu fan olu murutilen don ko fo musow ka kɛ. siga t'a muso la. ni cɛ ka kɛ kelen n ko ala y'aw bonya cɛ ye ka wa a ye sabali. Allahu akbar. nka kuranɛ yɔrɔ min fɔ. fisiki t'o la dɛ. o t'o la dɛ. kana siga fiyewu. e bɛ ne ka to ka dun ni ko i ka da ye ko i ti da ye. bani de o bɛ gɛlɛya dɛ. to tobila ni to dunna ye kelen. u tɛ kelen ye bani de.
Haidara. No gabo. Sigata la wallahi. Ala yo boya de. Haidara. Kara ko. Ni janto muso la muso boya. Ni muso boya ala bi boya. Sigata la. Wanu kari fa itabana. Pau bani de. E ma Haidara ya. Wallahi ko damna wati muna. Mo ko ya to ni dilawa. Wallahi. Muso karamo. Sigata la yo de foko. Ako wali muso de ba fe. Sigata la bani de. Ya bedo. No gale ay ni tidimbe sa nga muso ko doro na aka kene be muso de. Be fatima chano Haidara ka ko damna wati muna. Kene be ni ko jamata keme. Bi wolon vla be ko muso yi. Bi sabade soro che. Bani de ne wulu bali de. Muso de dara Haidara la folo ka tuwa ko yani chew kana. Sigata la wallahi. Muso de ya ka so sara yani chew kana. Sigata la bani de. Akasi ngoni. Muso de ko Haidara tuwa mu ve ga wajuru ke yani chew kana. Sigata la bani de akarata. O ma jamiatul ansar dini bonya bebe segi muso de ma. Allahu akbar Haidara. Wulu bali de wulu bali. Hal shini o sara kele matige. Muso de ba Haidara sara hal shini. Ay bani de nga matige. Ale duma boro. Ala ko kan fe. Amin ya rabbi. Ala ka hera kan. Amin ya rabbi. Ansar muso ambo fo ye kado bla kana din yere ma. Sigata la. Ni plan dunu ala ka ko ga utiliser nyumana an gondru la. Amin ya rabbi. Me o de anze abi. Sigata la. U ko chesiru billahi muso ba mbolo ya. An ni muso ye tourner ga ansar muso la san wora ku jole tu ga visibilité ni mula ma bouger. Allahu akbar. Ay don ba flanga ka ko. Uti bouger. Ay. Uti siraw. Chama sigafi wallahi. Tiemme ni fe na. Billahi wulu baldo bani. Ni mi ya tiemme na ya mine. Sigata la. Ni mi mala ki yere nega inoi. Sigata la don ba flanga. Ay bo yere wallahi. Lota wulu baldo. Karamo ma naga. Wallahi ma ke bande. Tonzi inde batara ko kan. Ay. Ala ko sebe biya. Sigata na chuma ma de. Wallahi. Haidara. Ala mangera ala ko sebe folo. Amin ya rabbi. Ala so Haidara. Ame kera minga mawludu. Sigata la wallahi bani de. Odo de. Kera mawludu Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wasalim. Ana bono tise ka tanu ka. Sigata la wallahi. Tiba fiyo. Ala ka famel ko. Amin ya rabbi. Haidara. Ya rabbi ala ka hera kan. Amin ya rabbi. Rujo ame do mawdu kono. Sigata la bani de. Imana sega melja ga fitini min fo. Nga do mawdu kono. Haidara. Meti mu wangonna. Sir. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. متغين على فيك وشيطان الدنغالي ترمسا. بسم الله الرحمن الرحيم. أما سيسنا الله سبحانه وتعالى تغبر كما على منو يجنين اللوكاليتي أن الله رهن كاليتي. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله. أمي صلي تيوا محمد صلى الله عليه وسلم. أنا سودين السلام. أنا كساوا نيمو. سيغاتنا بنيدي. قال علي عليه السلام. مننا كبو علي لسا كيشين النعمة باي. نعم. 6 أشياء حسن ولكنها في 6 أحسن. Akuika do fenworo okakusa. Allahu akbar. Fenworo okakusa. Sigatala. Ngana kera owere mashifaya ofenaka kusawi. Allahu akbar. Idara. Bani de. Fenworo kakusa. Me oworo kakusa dola kateme do fenaka. Allahu akbar. Ejija kana woro lame. Sigatala bani. Amina sabafala. Allahu akbar. Haidara. Ejija kana name. Bani de ni baracha ngata. Wa ejija nga soro ila bi de me kanyina ma yakono. Allahu akbar. Mo kani nege. Bani de go chogoli. Allahu akbar. Mo kani nege. Skai. Ibla kata hiji gazana. Ane hiji ko julike am wolo blala. Sigatala. Nani jogo mabbe fu. Bani de ne wulwali dere wallahi. Kani yeresene. Sigatala fu do koy. أولا. Afolosa. العدل حسن. Akuigaro la diria kai. وهو من الأمراء أحسن. Ako ngana kera fama la dirio fenaka kusabe. Allahu akbar. Bani de. Jiya kaga la diria. Sigatala koy. Wallahi. Ni kera la diria mo bidaila. Sigatala bani de wallahi. Ibo soro koy. Ngani madoni la diria ye ishula made ba katama. Ko soba bani de wallahi. Ayajiya kaga la diria. Sigatala koy. Adra. Nyeni fiye misaka. Hadisa ba fiye. Naam. Ako adlu sa'a khairun min ibadati alfi sana.
Allahu akbar don ba fana ni barachani ka je fengo min de etay walma ka dana do minen dafa ko ka bo ka teme samba kele suna sinika Allahu akbar bani de ni wulwali dara doya ka bisaba dima walma doga binani bununako ere wari bunune walma wari siri bunune ni ya ta dibido mashita do sigatala bani de wallahi iye wari inta ya tiki wule ko karsa abina foi ka wari bina sigai ay wari inta ya mine kani jora ka fala ka do wala ka di pasanga billa diria dobe o be bolla diria kono ete baraji foi sorola sigatala bani de ni baraji de baraji ka do wallahi parce que biniye mo ga fen to mo ga da ma fa ke ro kombasse sigatala koy mo bode ko ala tede che figanda dia wallahi nene ga telephone ta ga de ma sa ma bo bani e ko telephone bina bani ta o aflani ay rabi jo o mu e jo ko jume sisa aga wana ni waduru ko ma che merci sigatala ma yana mai bani de nindo wallahi ko doge e wala ñu man do nay ko do ya gala de kama wal ma ya ga kama nan ni bani de ñu gal tumbe ay dora ala ko borala ni ala do adama ikata na e min di ma ni bisa ka mena amete bashi parce que ye fe do ke me kana jo ka fomba ke ni ne kama no kera yeni baraji be bande ne ta madat seni made aya jija ke la dirwi wulwal lo ko asigiro la sigatala wallahi ay ke la dirwi aga furuso la sigatala wallahi ay kila muso ni yon sigatala bani de ne wulwal yedra wallahi njango maratiku Allahu akbar ay kila muso ni yon ay dora muso nani be bolo kele bi chogo mne bato sigatala wallahi to nyoni do atone do foita bolo sigatala de alena deno bi moy makula wallahi ini fulana bi tiga ga jara ino bi saka sugo yimi na fen sugo bebe sanga do mo sigatala koy nga ini folo mi ye gele adamne o fille do sokono haliti so may wallahi ali chekuru le atasoro wallahi aya jento la diri ala sigatala koy bani paw wallahi muso nyeji may Allahu akbar chewche muso to furula iba yinyana sigatala bani de wallahi ne chede chewche muso to iba yinyana hal ni ye milliardaire ya ala bi jini bani de ni tisu muso nyeji may sigatala aya jento muso o kakao wallahi ayu ferebo ay hinewla sigatala ayu ferebo ay hinewla che haydara wulwallo de wallahi amma su te kono muso to ni sigatala ko se foi tuye a foro foi tu bo sigay la dribale akam wallahi ni wulwale ko ibi muso furu abrele babina dema anyumani sigatala ko nga bi kalo wora ke chebulu fam be se sanza ma inni ya e ba ko mowle va ko chene bari de o ba soro bara chena abere ne alaje na na to fabe ishi wallahi kamo ko do ko bi fiye ko ibi ni kanafa wallahi fini ngo baka abirimbo ka sigatala e ka fini e deunda iba ereta idonunda muso kele ne ba ka ni bego wallahi aba bere ke kuyi bandi amano ko kuyi ere ka haju wara obe o be muso bo nyina bo sigatala wallahi akele ngana sera ko so sa muso ka to doni ndoro so jore ere biti kono fa so la muso ka sera jala daji ko du sigatala bani de ani bashi jala wallahi dora ate ubi achama o che kono na jugu chama bi la diri balu sigatala unu ko ka ko muso bi so go du o bla ka parfait fi o tegala kana go sigi ko du maduni bani de o ba kete de ko abebe jana kono sigatala bani selite shunde jagate mo yituka muso tuna ika furula ki sawo kala nkala ala la hal ni sara ka ba kono bi jana ko don ba funange ala ka wali ulla tiso haydara ay muso nege o ka ngoy muso mo be affection sigatala wallahi nimbara ci de bani de muso be mo be affection sigatala koy nege ni goni ka clé wallahi ki jendu ga marala ka yela ufe ki taga da kama muna ayo ka to ka yela fe a che yere bi chogori a che ibi ga mo ya de yere na ne yongo wallahi obi be bande obi be ne jangu na ndaga shu yere nyana jai bi tani wallahi o jamu so ko nyumando
ou bien a parler do dɔ la k'a fɔ a bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la k'i yɛrɛ muso ye bilahi min ka ismul azam de d'i ma muso nisɔndiya ko kelen nin bolo i la o ka kusa i ka san 80 kaliwa a tɛ nafa ɲɛ Bakiri ulumu dɔnniba furankɛ a tɛ sɔrɔ a parler ko ɲuman wuli wala kɔni a cɛ jayi bi ta de ko ɲinɛ ba Allahu akbar i tɔ bɛ ka ɲɛ de wallahi siga t'a la koyi n'anw ka bamanan ninnu tɛ sɔn u tɛ sɔn dɛ u tɛ nin fɔ fiyewu muso y'olu faden de wallahi k'u bɛ maloya k'a fɔ hali ni muso y'i pari a bɛ fɛ o k'a ye ni muso nana mununa ɲɛkɔrɔ a b'i ɲɛ kɛ tan kɔlɔsi b'a sɔrɔ kɔlɔsi ta tiɲɛnen dɔ b'a bolo o kɔlɔsi ta tiɲɛnen don o ta tiɲɛnen don wallahi a sigi m'o kan ni muso nana i mununa dɔn Haidara siga t'a la wallahi ko k'a ni mɛlɛkɛw karimaɲɛ Haidara k'a sɔrɔ a ni foyi tɛ ɲɔgɔn Haidara n'ala cɛ wa n'u jɔr'u ka malangoloya kan jango a karamɔgɔlama ninnu u bɛ tasale kɛ ko bɛ kalo la ko muso tɛ gɛrɛ o la ko semaine kelen wallahi walima ko kalo kelen ko o y'o ko fura dɔ la ko muso kana gɛrɛ a bɛ muso yɛrɛ baga kosɛbɛ bani dɔ yɛrɛ bɛ siran ko n'a gɛrɛla dɔrɔn k'a bɛ kɛ kojugu y'a ma k'ala ka fini k'a kana maga a la wallahi caman wa i b'a sɔrɔ wari b'o fini de poche kɔnɔ ko kana gɛrɛ yan dɛ ayiwa den kelen n bɔra ka n ka tutu kɛ i b'a sɔrɔ muso jɔlen a b'o fini ta n'o bɛ muso bɔ ye bani de siga t'a la muso k'a b'a ka bi n'a tila b'a bɔ ayiwa jɛnɛba i y'a ye ni fini kɔlɔsi a la n tilala baaraw bɛɛ la siga t'a la ni magara nin na e wo ni an bɛɛ b'an dayɔrɔ ɲini foyi t'a kɔnɔ wari kɔ wari kana ta dɔrɔn cɛ bakilu i y'i den ka dɔɔnin su a tɛ foyi kɛ sariya a tɛ foyi kɛ bani de siga t'a la o ala kurusi m'a fɔ a ka taa sago dɛ mɛ cɛ bakilu min tɛ fɛn d'i ma kɔngɔ bɛ n'i denw fa a dun ka k'a ɲɛ mɔgɔ ye kɛnɛma n'i ye dɔɔnin sɔrɔ a suɲɛ k'i ni denw ka ni ta siga t'a la bani Haidara o bɛ bɛn koyi a ye hinɛ musow la ayi a tɛ sɔsɔ dɛ a ye hinɛ o la o ka kan o mago bɛ affection de la siga t'a la ayiwa o tuma i tile i ka maraw ni ɲɔgɔn cɛ siga t'a la ladiriya kɔni ladira i ka maraw ni ɲɔgɔn cɛ cɛ Haidara i denw karisa den de ka di ne ye n b'o ka ekɔli ɲɛnamaw sara jango a cɛw bɛ yen siga t'a la i b'a sɔrɔ musonicinin den bɛɛ bɛ taa ekɔli la privé la u bɛɛ bɛ taa privé la wallahi siga t'a la dɛ a y'a janto la dɛ an ka taa dɛ ثانيا aliwara الصبر حسن وهو من الفقراء أحسن a filanan ye min ye sabali bani de da sira sabali ka ɲi siga t'a la wallahi nka ni fantan sabali la o fana cɛ ka ɲi ka tɛmɛ bɛɛ ka sabali kan sabali ka ɲi nka fantan ka sabali ye belebele aw ka gɛlɛn koyi bani de wallahi e b'i fantan kuntɛgɛba dɔn bani de o bara caya dɛ ala ka diinɛ bɛɛ dɔn fantan kuntɛgɛba siga t'a la wallahi o cɛ ci i b'o dɔn ayi bani de an t'o dɔn salifu fantan kuntɛgɛba de ye fɛn t'e bolo e jamanen don Allahu akbar sabali t'a la i ko i tɛ sabali siga t'a la fantan kuntɛgɛba wallahi o de k'i ɲɔgɔn ala ko a to i ko abada ayi bani de wallahi fantan Allahu akbar ala ko a ye sigarati min to a ye suɲɛ to yen fantan se tɛ e bɛ ka taa mɔgɔw ka migu de minɛ wallahi bani de nin ye kojugu ye koyi migu min na fantan min di maa si bonya siga t'a la kuntɛgɛba o de wele ko fantan kuntɛgɛba siga t'a la bani hasidiya y'a labɔ Haidara ni fantanya sera degré dɔ ma n'i ma sabali i bɛ taa jahannama kɔnɔ yan sɔkɔ bani de bɛ taa parce que i bɛ kɛ hasidi de ye e tɛ maa si ka hɛrɛ fɛ u don wallahi Haidara ala k'aw bɔ a la amina ثالثا a sabanan sa الورع حسن التوبة حسن وهو من الشباب وهي من الشباب أحسن a sabanan n'a laban a ko i k'a dɔn tuubi o ka ɲi siga t'a la bani nka denmisɛnnin na o ka ɲi a bɛɛ kulubali do koyi n teri denmisɛnw a sera an ka segin an kɔ siga t'a la walahi ala bi mɔgɔ fɛ waati min na i bɛ se ka nafa ɲ'ale ala ye wallahi Allahu akbar Haidara ne ye nin fɔ Côte d'Ivoire yan a ma ja dɛ a ti ja koyi ala tɛ musokɔrɔnin fɛ siga bani da bara wa ala tɛ cɛkɔrɔba ka ko la Allahu akbar i ko cogo di bani de
ala semore ka ko la meno iko chodi na faransa anga bol ka yala jili bara jondo demsen wallahi fananga nu do de bani de toro sa ka bol yala jili ay atiseka atisede wallahi na fara jena dabla ngon demsen sika tala wallahi toro ba soro yara atasoro da soro de wallahi sika tala ibo bomi wallahi bani da tinyo kana sika fi tife haydara na fara isra alanya ala mogo ba ne la sika tala wallahi ngani chokoroba min zirala alanya ka skoro ola ala mogo be ela sika tala musoroba min zirala alanya ka koro ola ala mogo be ela sika tala bani de amogo bola de kana sika fi ngani ko ki tisrala nya e korola ka ba ala re blonda da to mo ti se ma pase e ti se ka fenye ti se ka nya sky ulubale wallahi o ma demza ala mogo ba ne la bi ulubale la ko ni wallahi ika mogo kana ala yini kakango o mbi bangwi o gi ne ko president o fora ma chama ma andu yorodo wallahi ne che ko bani de chama de ne nterke nterumsu je watiti sika tala wallahi kullu man alaiha sky mo bi ndu ko ka ibi tale ka kata Allahu akbar iti sabati wallahi o kaka edra ne jɛnɛya dɔ ye dɔ kɛ o a tɔ to ten sa an karamɔgɔ Iba Haidara ka walawalali bɛɛ lajɛlen kɔfɛ silamɛya ɲuman a lasɔrɔli tɛ taa fɛn minnu kɔ n'o ye silamɛya donga layidu wɔɔrɔ ye ala sɔnna ma cɛw ani musow caman ye o ta kɛnɛ in kan ni kira Muhammadu ya bila bara ɲuman mun an b'a kɛ ni kira Muhammadu ya bila bara ɲuman mun an b'a kɛ maneli fɔ na muso man ka bɔ ta siga t'a la maneli fɔ maneli jaba maneli muyi maneli mumita maneli nasa maneli kafir wahidu Muhammadu Rasul boloka an ka sidi labɛn n'o ye Iba ye o le ye nisɔndiya ani ala tando parce que an kun b'a lɔn ko fɛn min bɛna k'an ye o kɛnɛ an ye bon o diyala an ye fo ka tɛmɛ bon o kama an ka fɛn min labɛn kɔni o ye ala tando ye an tɛ se ka foyi wɛrɛ kɛ n'ala tando tɛ ka Iba yɛrɛ fo ale min sela ka nin sira jugu nin tɔgɔma k'a don an n'o kɔ fo ka na se yan an kun ma lala k'a bɛ kɛ wa a kɛni an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn Alahu taala tando min fɔ dɔrɔn nin bɛɛ ye karamɔgɔ yɛrɛ ka baara kɛ n'o ye Iba fa yɛrɛ ye n'o ye an ɲɛ jɔyɔrɔ ye fédération kɔnɔ bi association 33 de b'a kɔnɔ wa association 33 a jama bɛɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ yan bon foyi m'o kɛ fo karamɔgɔ yɛrɛ ka baara kɛ nɔ bon o baara kɛ nɔ min bɛ nin ye n'i b'a faamu nin ye a mawuludu tako kɔnɔntɔnnan ye mawuludu tako kɔnɔntɔnnan de ye nin ye mais a tako kɔnɔntɔn bɛɛ lajɛlen na an bɛ se k'a fɔ nin ɲɔgɔn man k'a la parce que ni ka sira nin ye ka yan yɔrɔ yɛrɛ sira ye sira cɛ ka jugu ɲa min ma ka ye ko jama bɔra ka se degré in na i b'a dɔn ko tiɲɛ na ko sirifu kanu a bɛ ansar la an kɔni b'o le ye nin kɔnɔna la ko tiɲɛ na sirifu kanu bɛ ansar la situation min d'a ma o la toujours bonya nin bɛ sigi sirifu ma parce que dugutigi depuis ansar bɛ dugu nin kɔnɔ yan a ma tolon ansar ka ko la n'ansar ka ko nana a b'a minɛ a bolo fila la bon surtout kabini a fɔla ɲɛna ko nin ko karamɔgɔ dencɛ bɛ nana n'o ye Iba ye a ko ka nin ko to ale ma ni mɔgɔ ka ɲi ka ala tando ale ka ɲi ka ala tando ni mɔgɔ bɛɛ ye ale ye denmisɛnnin ye bi k'a ye k'a fɔ ale ka denmisɛnniya dugutigiya daminɛ la Iba bɛna se ka na i sen jɔ ale ka dugumakolo kan k'ale ka kuma fɔ ale ka denmisɛn ɲɔgɔn in ɲɛna k'ale b'a Alahu taala tando a ko sigil'o la k'a fɔ min ye appareil ko yɛrɛ ye komi i yɛrɛ ɲɛ bɛ appareil la ɲɛ min ma a taara o lieu dugu wɛrɛ la 60 ni kɔ k'a ban tuguni a baarakɛbaga ye k'o sara ka ban tuguni policier ka taa policier y'i ta e yɛrɛ ka cargo 2 lo k'a accompagner ka ɲa
kariko fila na bɛ bɛn mɔgɔ 30 jateya ma ka accompagner fo ka na se yan bon a ka ko caman wɛrɛ kɛ min ka bon ni nin bɛɛ ye min yɛrɛ ye dumuni ko ye min ye siyɔrɔ ko ye min yɛrɛ ye fɛn wɛrɛ ye an da tɛ se ka se min bɛɛ ma o kama ne b'a ye dɔrɔn an n'u tɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya kama lo a sigila olu le ma o tuma la n bɛ se ka bonya fitinin fɔ ka taa dugutigi fan fɛ a bɛ baaraba yi kɛ min ka bon ni nin bɛɛ ye. a m'aw ladɔnniya k'a fɔ abukari foru mawuludu dugu jɛlen kɔ alikuranɛw kalanna ka ala ko somaw caman kɛ o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ kumakɛlaw sɔrɔla ka kuma ta min sɔrɔl'o la ni aw an ka jɛ ka a ɲɛmada o fɛ. sɔrɔkalaw kalanna ntɛnɛn fana dugawu kalanna ka se ka sigi ka sirifu dugawu kɔnɔ sisan sirifu dugawu min n'i y'a sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ siɲɛ kelen a bɛ se k'i ka diɲɛ ni lahara bɛɛ dilan ala sɔnna an sera o kɛnɛ kan k'an karamɔgɔ yɛrɛ don an garisɛgɛ la vraiment ka micro ta dɔrɔn k'a fɔ a ye ko an danse a tun y'an bila baara min na an ye min k'a la o de filɛ wasalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. N'an bɔra yen an bɛ kɛnɛ ni organisateur yi fo kabini kunna se nin organisateur yi bɛ kɛnɛ nin kan k'a labɛn kɛ an b'o fo ko ni ce u ka labɛn ɲumanya la ale bi ala k'u sara o kɔ ye o bɔlen kɔfɛ an b'an ka madame sous-préfet fo sous-préfet an b'ale fo yan ka wahima lɔ kabini sɔgɔma a wulila ka na dugutigi fɛ yen k'a mako b'a la ka foli di an ɲɛmɔgɔ ma n'o ye DGP ye n'o ye Iba ye Alahu Taala sɔnna a bɛ kɛnɛ kan yan an b'a fɔ sous-préfet madame de Souriba ma k'a ni ce ala ka baraji ko fanga wɛrɛ bɛ yen min ka bon ni nin bɛɛ ye ala k'o nɔgɔya ye o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ dugutigi fɛnɛ fo a ka ganiya ɲumanya la a n'a ko mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka ɲini Alahu Taala fɛ dugu nin ala ka barika ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan. K'a fɔ ko jama bɛɛ to a ye yafa ma parce que an ka retard dɔɔni sɔrɔ ko n'a cogoya kosɔn donc vraiment an bɛ jama yafa ɲini kɛ jama fɛ o la ka se ka jama fo population bɛ yan ni an bɛ bɛɛ fo an ta ye foli ye kuma caman t'an bolo bi a ka wulikajɔ min kɛ nin bɛɛ ala ka bɛɛ sara karamɔgɔ ka dugawu min kɛ nin hali bi ala ka dugawu bɛɛ jaabi ala ka kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ déplacé la ka bɔ fo Mali la ka nin tuba nin cɛ ci ka nin poussière nin cɛ ci ka na bɔ an kan fo nin frontière dan na yan vraiment a ye dugawu k'an ye an fana bɛ dugawu k'a ye hali bi ala ka si ni kɛnɛya di an bɛɛ ma laɲini min ye silamɛya ye k'a kɔrɔta hali bi ala k'o kɛ sababu ɲuman ala k'a k'an bɛɛ ye jama nin hali bi ni a taara a kana san kɛ n'a ma kɔsi ka na tugun an bɛ jama lajɛ k'a kunbɛn tugun ni ko in yɛrɛ a tɛ se ka ban n'a dala ɲɛ ma an b'a fɔ ko Ayiba tɛ taa tugun a bɛ to yan ale bɛ to ka Ayidara représenter yan walayi mais mɔgɔ an mako b'a la cogo min na mɔgɔw fana mako b'a la ten donc an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn dugawu b'a tɔ bɛɛ dilan donc vraiment an bɛna foli kɛ ka dan yan ka madame le sous-préfet fo madame le sous-préfet soyez les bienvenus vraiment nous sommes honorés aujourd'hui la population d'Abou Carrefour et ses environnants et tout Sud Komoé vous salue, vous dit que vous êtes la bienvenue et le cheikh Iba Aïdara aussi vous salue, vous dit que vous êtes la bienvenue, vraiment que Dieu vous bénisse, que Dieu nous aide nous tous. Je vous remercie. Assalamu alaikum. Monsieur Djibril Djibo, parrain de la cérémonie, Monsieur le président du COSIM de la sous-préfecture de Tchouéboué, Messieurs les imams, Monsieur le chef du village d'Abou Carrefour, distingués chefs traditionnels, Mesdames et Messieurs les responsables de l'association islamique Ansardine, chers fidèles musulmans, Mesdames et Messieurs, c'est avec un réel plaisir que je prends la parole ce jour à l'occasion de cette cérémonie religieuse organisée par l'association islamique Ansardine, Fédération du Sud Komoé, dans le cadre des festivités tournantes de la commémoration de l'anniversaire de la naissance du prophète Mohammed. Je voudrais avant tout propos féliciter et remercier les responsables de cette association pour les efforts consentis dans l'organisation de ces festivités qui arrivent aujourd'hui à leur thème et surtout pour avoir porté leur choix sur la sous-préfecture de Tchouéboué, précisément la localité de Moua, pour abriter cette 1e édition. Je voudrais également remercier l'imam Ibrahim Aïdara
pour sa présence dans notre sous-préfecture. Je tiens également à saluer et remercier le parrain de la présente cérémonie pour son engagement et sa contribution déterminante à la réussite de cet événement. Son implication illustre l'importance du soutien des filles et des fils de la région aux initiatives qui favorisent le rassemblement, la fraternité et l'unité. Mesdames et messieurs, ces journées de commémoration ont constitué un cadre de rassemblement, de réflexion et de partage autour des enseignements et des valeurs portées par l'islam. Elles ont permis de renforcer les liens entre les fidèles venus des différentes localités de la région du Sud Comoé et de consolider l'esprit de fraternité qui unit nos communautés. La célébration du Maoulid est en effet un moment de recueillement et de méditation, mais également un moment de rappel des valeurs fondamentales portées par l'islam, notamment la paix, la tolérance, la solidarité, le respect de l'autre et l'amour du prochain. Ces valeurs rejoignent pleinement les principes républicains qui fondent notre vivre ensemble et qui contribuent à la stabilité et à la cohésion sociale dans notre pays. Le prophète Mohammed, dont la naissance est commémorée, est reconnu comme un homme de paix, de miséricorde et de sagesse. La célébration de sa naissance invite ainsi chacun à s'inspirer de ses valeurs dans son comportement quotidien au service du vivre ensemble. Je me réjouis donc de la forte mobilisation des fidèles musulmans venus des différentes localités de la région du Sud Comoé à l'occasion de ces 3 jours de prière et de commémoration. Cette mobilisation traduit non seulement la vitalité de la communauté musulmane, mais aussi son attachement à la fraternité et à la cohésion sociale. Toutefois, je voudrais profiter de cette tribune, au moment où ces festivités s'achèvent, pour exhorter l'ensemble des fidèles à demeurer des acteurs engagés de la préservation de la paix et du vivre ensemble dans notre sous-préfecture et dans notre région. La paix est un acquis précieux qui nous appartient de consolider durablement à travers des comportements responsables et le respect des lois et règlements de la République. À cet égard, le rôle des guides religieux et des responsables communautaires demeure essentiel. Par vos enseignements et vos encadrements moraux, vous contribuez efficacement à la sensibilisation des populations, notamment des jeunes, afin de faire de notre localité des espaces de stabilité et de tolérance. L'administration, pour sa part, restera disponible pour accompagner toutes les initiatives religieuses et communautaires qui concourent au renforcement de l'harmonie sociale et au développement local. Avant de clore mon propos, je voudrais formuler le vœu que les enseignements issus de cette cérémonie qui s'achève aujourd'hui inspirent durablement nos comportements et renforcent notre engagement commun en faveur de la paix et du développement dans notre région. Je voudrais également remercier et dire un bon retour à l'imam Aïdara, au cheikh Aïdara. Merci d'être venu, merci d'avoir pris de votre temps pour enseigner la jeunesse de notre sous-préfecture. Nous osons croire que tous ces enseignements reçus seront mis en pratique. Sur ce, je vous souhaite une bonne fin de cérémonie et un bon retour dans vos localités respectives. Je vous remercie. Imbete menen ko fe ankara mo Seydi Sherif Iba Haidara abesoroka kumata ay dakurnya flamin lasi anga jeka nyamada ofe wasiga foita ala na ka meleka o yengelen do ya nin kene nga sisa siga tala chora nyuma de wallahi o kene kan jine mi o motia che Haidara ati suso de billahi la ilaha illa hu siga tala chora wallahi doni kuma do ti suso de jine mi o motia siga tala bani de wallahi yo tipi ay wallahi tipi ay hamundo siga tala bani de wallahi do tibiya ay bani de wallahi tike Haidara ne ya fo be ngone timori iyo fo siga to la kuy
te moriya kɛ dɛ n y'a fɔ wa m'a fɔ i y'a fɔ ne tɛ mori ye o ayi bani de to ye kaba ala k'an da m'a fɔ mɔgɔ dɔ ma mugan ne ma n bɛ se k'i mago dɔ dilan ne y'o fɔ dɔ ye yan ayi bani da a ma kɛ walahi kabini nana nin dugu la n ko mɔgɔ ma mugan di yan ne b'i mago dilan ayi a ma kɛ la ne yɛrɛ jɔrɔ bɛ ni n ta ye siga t'a la i y'o de bara can ye walahi anw ma mɔgɔ nɛgɛ ko dɔn kuma don walahi mɛ dugawu ɲini kɛnɛ dugawu bɛ jaabi siga t'a la walahi ne yɛrɛ iba tɛ sababu de bɛ ne bolo ni n ko ala m'a kɛ n kalila kuranɛ na a bɛ sɔn siga a cɛkɔrɔba ɲuman de a tɛ sɔsɔ dɛ walahi wulibali de wulibali aw kana siga o la siga t'a la cɛw bɛ ne bolo yan n kɛlɛla ala la olu tɛgɛ dalen Haidara tɛgɛ olu ma jɛnɛya kɛ o cɛw bɛ yan siga t'a la bani de o caman b'i bolo yan walahi cɛw bɛ ne bolo yan n kɛlɛla ala la olu tɛgɛ dalen ko Haidara tɛgɛ ka ba lɛdu wɔɔrɔ ta olu ma ala ko o cɛw bɛ yan siga t'a la caman walahi Haidara a bani n bɛna n sɛbɛn ni n ka sinsinna kelen ka yɛlɛ ala ma Allahu akbar e ma ye kuranɛ ko wabtagu ilayhi alwasila wasila de bɛ siratigɛ de bɛ mɔgɔ bɛ se ka mugu ci ni marifa ma charge wa n bɛna n ka chargeur don sisan an b'a ci ala se ne ka chargeur tɛ i b'a yɛrɛ a ti n'a fɔ i b'a de bɛ se fɛn kɔrɔkɛ ni ɲɛnabɔ a ye i yɛrɛ b'a dɔn i kɔrɔkɛ bɛ cogo min na i yɛrɛ b'a dɔn i fantinin bɛ cogo min na k'a fɔ ala k'i ka alaya kama ala ni ɲɛ o ye ni ɲɛ o ye ni ɲɛ o ye a dun ti yan n kɛlɛla ala la a bɛ fɔlɔ e yɛrɛ t'a la ŋaniya bɛ dugawu ɲɛ dɛ e b'a dɔn ne ye turu in kɛ tile kɔrɔ min na foyi tɛ gansan ye an bɛ deli k'a kɛ basi kɔrɔ yan nka ni ala ye Haidara den yɛrɛ ɲigini tile fɛ a n'a dɔn k'an b'an sɛbɛ la a b'a dɔn k'an b'an sɛbɛ la o tuma a ye ŋaniyaw sigi sisan an bɛna don Haidara Rabbaniya kɔnɔ min fɛ e yɛrɛ bɛ mun de fɛ miniti kelen kɔnɔ a concentration tɛ se ka kɛ wa an m'an concentré sisan foyi tɛ yen kala tɛ yen foyi i muso tɛ yen i den tɛ yen i cɛ tɛ yen foyi tɛ yen ni ala dɔrɔn an bɛna don o de kɔnɔ e bɛ mun de fɛ wari wa bon n bɛ min fana fɔ a ye dugawu la aw kana kɔrɔtɔ a ye ala to a sago ma a ka kɛ waati la waati min ka kan ni ye a ka dugawu la a b'a fɔ ala ma ala ni min ka kan ni ye n ka hɛrɛ bɛ min na o kɛ kuranɛ ko kuma dɔ la e bɛ fɛn dɔ fɛ i ka hɛrɛ t'o la kuma dɔ la i tɛ fɛn dɔ fɛ i ka hɛrɛ b'o la o tuma an ka hɛrɛ min ala k'o d'a ma min bɛ min fɛ a ye concentration kɛ jɛ i den kɔ jɛ i muso kɔ jɛ i ka fɛn bɛɛ kɔ k'i yɛrɛ di ala ma nin min ti damani kɔ ala kana tɔɔrɔ foyi se nin jamana in ma an yɛrɛ ka jamana ala k'u barika ala kana tɔɔrɔ foyi s'u ma o tuma an bɛna don Haidara kɔnɔna na a ye dugawu fana sama an ma o ye ne sara ye a ye dugawu kɛ karamɔgɔ ye a ka dugawu kɛ nin dun ye a ka dugawu kɛ nin ansaru karamɔgɔw ye a ka dugawu kɛ ansaru yɛrɛ ye ala ka se k'an fanga se parce que baara in a ma nɔgɔn ye don o don an bɛ kiri ɲɛ bɛ min na ani ɲɛ t'o la kirinu min kan ka kɛ nka olu b'u ka kiruni na ala yɛrɛ b'a ka kiruni na wa kalimatullahi hiya al-ulya ala kumakan ye ne bɛ sanfɛ o tuma an bɛna don ala k'a ɲɛ ka d'a ma hami min bɛ min na miniti 2 i bɛ fɛ ka mun kɛ i bɛ fɛ ka mun fɔ n kɛlɛla ala la e k'o miiriba nin san wɛrɛ n'an m'an sɔrɔ an na dugutigi wele k'a fɔ a ye a bɛɛ bɛ minɛ yan ni min ma minɛ yan o man ka kɛ sisan ala ka hɛrɛ ma d'a ma hali min ma fɔ ala y'o dɔn wa ya'lamu ma fi sudur ale bi fɛn dɔ min bɛ kɔdisiw cɛmancɛ la sɔnni a ka fɔ yɛrɛ ale yɛrɛ a tilala la o tuma ala man t'aw minɛ. baara in kun cɛra nin cogoya de la Abuwaso mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya la Abu Karifur ale dugu kɔnɔna na
mawludu minu ya kanu ka fo an karamɔgɔ Seydi Sherifi Ba Haidara a kana ɲɛnɛmaya o baaraw de kun ye nin ye min kɛra ka bɛn janvier kalo ma san 2026 an b'a ɲini Ala fɛ Iba ye duwawu min kɛ Abu Carrefour dugumaw ye Ala ka duwawu in jaabi u ye k'a jaabi Côte d'Ivoire ye k'a jaabi farafinna bɛɛ lajɛlen ye ka basigi ni hɛrɛ don an ka jamana ninnu kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nin bɛɛ sababu ɲuman ye an karamɔgɔ min ye a Seydi Sherifu Usman Madani Haidara an bɛ duwawu kɛrɛnkɛrɛnya ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Ala k'a ɲɛ m'u la wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh صل على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا داري داري محمد يوم نعمتي نور الله محمد حبيب الله محمد تكي الله محمد إذ